Ningmai masora chama nzigi meka nyamada kanyeshin jabaranu mo walasa famuya bise sora ufe Sherifla TV bamananga kuna funi na mimbi wala like auye malikunga ni jien famore ukunga amafo yengo ninye akumaseleye Mali silamaya demeto ansari ni oye bolofara Mali jamana kono ADN Mali anyama yaso ukasa 2020 la jemi miwile ko convention nationale otako sabana barau nuduna Silama demeto ansar jebalala ne oye bangoni jangene buguye amawla dunia kafo minye bara chamanye olu bulodara akono Mali silama dina nyama ko faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema ane Mali silama tonga faranyonga jakuluba au conseil islamique du Mali manyema silama demeto ansaru nyejora Sayyida Sherif Ousmane Madana Haidara non ablala adenge a Sayyida Sherif Ahmed Tidiane Haidara fekeneka anga maminungu me Sherifla TV jabarani tokola oye Fatumata Yaya Kane anaka jatala babakita Ansardine National du Mali aka kalo sabala jirani o convention nationale o tako sabana samba flani muga abaro bedam ni alquran sanuma kalani ne o kofe ADN du Mali nyamaba ni o El Hadj Moribo Diallo asorola ni nga wele kerengerenke ka nyashi ni jama sanuma ima wele mini uka dangania la kafo ko femi coronavirus bana ko abi Mali jamana kono ya wa ko abanyini alislamia de menton ansaru kilingili na bela jelin fe fere munu ni olu ko fara Mali jamana nyema o fe kenya tigilamaw wala sa ka sega banakise en charni bali Mali jamana kono ya ko ansaru bela jelin ki jija o fere o sabatilila amfana karamogo Seydi Sherif Ousmane Madane Haidara yere ka fen kanuni min bora jamana nyema yorola Mali jamana be kenya ko gelya danka mina amedoni mina ikobi o ma ansaru bali kanu kwa kalinkan bo asrafe ni u sebe koro boli kanani convention nationale wele u jabi amfana karamogo Seydi Sherif Ousmane Madane Haidara kunklina ko koroma doni sira ufe alislamia tasira jeli ko koroma doni wale auka sadi anemo an kontane be ko so parce que ni am amsardine sadi ndedo tongo la mogo be fambe fe ataka jo malgré coronavirus be mais consigne du ramanga nga se ka respecter pour que channel nga se ka baroke vraiment an ya même ni ko si nga biro no enquête no coronavirus ko vraiment enquête no ka barel fe ba fin vraiment ko no ka respecter pour que nga barako ni chala majo la vraiment alhamdulillah lika me ambulo ka jiton to modi vraiment nga chesiri amde ankandi ka poto yamba de me ana sadi an nga folo karamo amba de me de inshallah fanga jour là-bas fanga don là-bas inchallah toujours en cas que basiki kalamo ko quoi parce que en kan mo ya ambla mena min kono muyini sabali donc mogo mi abisika ka hage onyini akada etu mena ma ako asabarla ayato alama donc on yera ne fan karana donc en kan ka karamo lame en kan ka sabali parce que vraiment mogo ebisika tonyo dien kono mais ni sabarla e ba to non sara la hara donc ayan kar mo doni wodi donc ambo sira fana de kan donc ala kan wasa ni la de la sigi mini abike alislamia de menton ansaru fe Mali jamana kono ADN Mali sigi nyere la yininti dore wode kana akili jagaboke kalu laban sabate meni wili ka jo barawka ani bara bolodalew ka faratondew yere ka la halaya o nyedonu kan kalu saba kono nana akili jagabo be kerengere ka nyeshin ton yere nyetaka ko nyawma anye si temene anyo boama ka so ke banakoy mais comme noya dona ko la couvre-feu boray donc an kone anye bisiginke alhamdulillah sigi koni wo bora femme fekana gelana tabe parce que banan grâce wa kala gelado don ko sebe transport siraka commerce siraka fembe de jora jamana rebe la halam na ka yini be fe be ka do ke soni clé pour que nga jamana be se ka boni de ko kono parce que de ko boyana ko sebe la kana baliyaw be bembaliyaw be banako ben nana faroka donc islamé dum ta famara tilani ala velete donc anye mo wele kana o fanama o temene ko fe kuna foni munu temena ka dabo ka bo convention temena kana se bima anye o kuna fonu di mokoma donc ne ala sonama sigi fona labana be kuma di moko fanama kuna foni mun bu ka yorola be olu nya fayana alhamdulillah anga barabulu dalu a chama sira ke anga baraw simajo ka sababu ke banako ko nembe me am baraw ke munu événement siraw ye
an bɛ yɛlɛma don olu lahala la an bɛ yɛlɛma don olu lahalaw la mais ni minnu ye baaraw ye baaraw bɛ continuer i n'a fɔ an ka maloforoko o baaraw bɛ sen na baasi foyi t'o la o kɔni bɛ ka kɛ. A silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru Mali jamana kɔnɔ ni o ye ADN Mali ye u ka nin kalo saba lajɛrɛ in kɛnɛ kan a tako sabanan san 2020 dakun kumaba 6 de bɛ tabali kan u bolo min ni hakili jagabɔ bɛna kɛ u kan ni u ko ma ko ordre du jour ni a ma ɲa ko ni cɛba ninnu de ye layidu di masa Ramani ma Mustafa ka diinɛ dɛmɛ ni siratigɛw kan ni saya ye dɔw sɔrɔ u ka layiduw kan ni ninnu yɛrɛw sigilen don n'u taw ye ni o de ye nin wele in jaabikun dɔ ye u fɛ hali n'a y'a sɔrɔ kɛnɛya ko gɛlɛya bɛ an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan ADN Mali ɲɛmaya so a ye laɲini min kɛ ni maaba nalen ninnu fɛ ni o de ye maski donni ye u nun na ani ka furancɛw don u ni ɲɔgɔn cɛ ni jamana ɲɛmaw yɛrɛ ka laɲininen ye o ye u jɛra ni nin kumakan ninnu bɛɛ lajɛlen ye u ka layiduw labatoli kama an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na ko lajɛrɛ in ɲɛmaya tun bɛ an fa n'an karamɔgɔ de bolo Seyidi Sherif Usman Madani Aidara ni ale nɔna bilala a denkɛ fɛ an karamɔgɔ Seyidi Sherif Ahmed Tijani Aidara. An balima filaw minnu y'u sigiyɔrɔ bila jamana jamajɛ an b'a fɛ Moti mara la ka sabu kɛ lakanabaliya ye kana bisimila minɛ Mali fabala Bamakɔ minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ Jatulamɔ olu ye dɛmɛ dɔ sɔrɔ ka bɔ Ashkati yɔrɔ saniya minɛnw de don ka sabu kɛ coronavirus banako in na fɔ bɛ ka gwɛlɛya ka fɔ bɛɛ lajɛlen ka bɛsɛya kɛ italan ye Ashkadi ni a dɛmɛɲɔgɔn ni o ye aide à église norvégienne ye olu de kɛra sababu ɲuman ye mina ninnu dira an ka maa min ɲɛna n'o y'a baaraw seereya Marietu Diallo a n'a ka jatala Fuseni Keita. An balima minnu ye u dagayɔrɔ bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ jamana cɛmancɛ la ni u dagayɔrɔ bɛnnen no Jatulama olu ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ Ajikadi yɔrɔ n'ale ye denmisɛn jɛkulu ye walasa k'u kisi ka bɔ coronavirus bana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɛgɛko minɛnw an ka bi wulada in na dɔn ka ɲɛsi déplacer ma o de ye ka di famille o famille du o du bɛ déplacer ninnu site in kan yan nɔ ka kit de lavage kelen d'u ma donc kit de lavage fitininw de don ani safinɛ carton ani safinɛji donc o de pour que u ka se k'u yɛrɛ protéger fɛn min ye bana min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko coronavirus donc u ka se k'u yɛrɛ protéger o ma k'u tɛgɛ ko safinɛ na donc mun an y'a kɛ ka kɛ famille o famille parce que an y'a ye k'a fɔ ni a bɛ famille kɔnɔ a utiliseli ka nɔgɔn k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ a bilalen don ko bɛɛ bi jɛ a la an y'a ye fɛnɛ ko déplacer bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ min ye jiko ta fanfɛla ye donc k'a fɔ mɔgɔw ma k'u tɛgɛ ko ji la k'a sɔrɔ hali miniji t'u bolo a ka gɛlɛn donc o de la ni zena an ye a fara an ka nin baaraw kan donc ka kiti d'u ma ani fɛnɛ citerne bɛ passer kalo 2 kɔnɔna na kuma caman ka na ji d'u ma surtout ni période in na an b'a dɔn jiko gɛlɛya bɛ dugu kɔnɔ. An ka centre la Mopti région na mɔgɔ caman bolila kɛlɛ ɲɛ ka ne sigi Bamako Ajikadi nin yɔrɔ ninnu ɲini k'a lajɛ dɛmɛ bɛ se ka ɲɛsin u ma cogo min na denbaya 200 de bɛ yan donc an nana ni ji ye an nana ni safinɛ ye ani tɛgɛko minɛnw ka na d'u ma. An balima filaw y'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ni ka dugawu kɛ Ajikadi ye. Nisɔndiya kɔni a dan de y'o ye parce que an ye tɛgɛko ji sɔrɔ an ye tɛgɛko ji minɛnw sɔrɔ an ye safinɛ sɔrɔ an ye minɛnw sɔrɔ vraiment a ɲɛna kosɛbɛ an b'u fo an b'an tɛgɛ ko ka jɛ an b'an ka fini ko an b'an ka denw ko an bɛ dugawu de kɛ aw b'a fɔ sirifukɛ fana ka dugawu ka ɲɛ Ala ka jamana sumaya ninnu bɛɛ ka taa an ka dugu la. An bɛ barika da maa o maa min y'an dɛmɛ ni coronavirus in kɛlɛli la n'o tɛ ni nin kun ma kɛ aw b'a dɔn Ala k'an kisi ni bana in donna yan a bɛ kɛ tiɲɛniba ye parce que ménage ye min bɛ yan a ka ca ni ménage 200 ye jama min bɛ yan a bɛ ɲini ka jama 1000 bɔ Ala m'an kisira ni bana jugu in nana don mɔgɔw kan yan a kɔlɔlɔ ka bon kojugu o de y'a to maa mun ye kiti di maa minnu ye safunɛ di maa n'u n'an dɛmɛ hali ka u sensibiliser pour que tɛgɛkoli ni fɛnw na an b'u bɛɛ fɔ an bɛ barika da u bɛɛ ye gɛlɛya kelen min b'an kan bi o ye jiko ye n b'a fɔ o ye wajibi ye forage min b'an bara yan a kun bɛ mɔgɔw ɲɛ fɔlɔ a kun bɛ mago ɲɛ nka bi jama cayara fi sabilillahi maa ma sera k'an dɛmɛ ni jiko ye o na ni citerne ye bi o kɛra ko ɲuman ye n'a bɛ se ka kɛ de waati ni waati ou bien k'an dɛmɛ ka forage wɛrɛ sɔrɔ pour que mɔgɔ ninnu ka jiko ka se ka ɲɛnabɔ o bɛ diya n ye. Ni tɛgɛko minɛ ninnu tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ji sanuma o bɛ na di an balima filaw ma kalo 2 kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen ye Ajikadi ani a dɛmɛbaga AEN aide à l'église norvégienne ka dɛmɛ ye. Mouvement du peuple pour la République et la démocratie jɛkulu kura dɔ min sigira sen kan a ɲɛmaaw fana ye kɛnɛ sigi sen kan ka se ka sigikun ɲɛfɔ maaw ye
Mouvement du peuple pour la République et la démocratie a kaninguna foni di kenen abitali ke feminunga oye bengamvanga obise ka korodo mali jamana kono chogo mi jamana deun ka se ku ka donta ka wuriya kerengere nyana ambalaka ni demisenu mara ere ke chogo kunga bengamvanga kunga hadamadenya hake usabatili anekiri damakenya jamana deun nyoje faso de nyumanya ere bise ka mawdusu kun lami jogo mi nunu nye hakilinaw menu ni olu ni bina fiye olu la mouvement du peuple pour la république et la démocratie pe anyema obeka la selike Mamadou Ben Chérif Soumano ni Seydou Nyare nga kumagala manina cewni muso munu senye kene soro anga media ono ye kunafon dilamune kene soro a papier la 7 ans ni jabarani bobagaw ana radio ka obefu ka fa yan wole bla o ma bi wala sa ko ke onye nan da nan cloye ka la se malien bema malien den chemana musuma demsen makoro ko fien kura bora fien kura mu wulila ninye faso de nyumanya sirakan faso jo mu fene na be kerengere ala politique sira ni société civile chamancela ka se ka ni fla kala nyogona chogom basanya e gelam banga jamana kono bi acteur bekera ma kelone anta don mamie politique mo eble muye dina mo eble muye société civile ou bien muye syndicat eble abaye ma kelembe ni bara beke ne mumba arranger domina abe blore nyama donc o keleno gela ba fene bi anga démocratie fonctionnement mais aye jume fene kolosho kono demsenu ne muso olu de ye beka marfa kise olu de beka kala kise olu de beka marfa e katika keleke nu mogo jora politique kelela ubo olu de chegata nu mogo jora dine kelela ubo olu de chegata nu mogo jora société civile kelela ubo olu de chegata wa al nu mogo jora syndicat kelela ubo olu de che donc anya ye ka fo geleya fene famba ye en démission de ne publication no ke amame Alpha Oumar ka deuxième tour la 92 aka discours la ako kalebe ka fanga ta jeunesse de demsenu nga fanga de do parce que demsenu ne na démocratie malla mais na fora ka alibi sans bisaba o kofe o demsenu ne muma farwa geleya ka ma boala albi o sans bisaba o ma kelo ne be fanga ta katla ka kalfa demsenu ma o ba ila ka fali be am demsenu am sunogola an kan ka nye elente ka ke fanga sinsin bagaw ye ka ke nyemaw ye fanga nyini ni fanga barala to la ni mouvement sigi ka fo demseme yoro parti politique wo dine wo société civile wo syndicat wo ambe i deme Nengunye mouvement du peuple debout pour la République et la démocratie nyamaka la selouye baflabe cercle la kaika ufe kai marala dugudama dobe la jarabi yusoro ka sabuke cheni oduna yendugu chamangu Sanvien o de wulila ka tasuma folombolon kata do yoro la namanya ka fo binjama yoro do bi minumbe na fo wa waligede chekala chi olu debi sura ika chaya wani mema sura olu chama ngiambe ni tasuma tora ka do la be abike kasara yudugu chamande ye kasara nzoro kerengere nyana tintimba ani segelenji ndi ni olu be gunfa sigida kono bafla be cercle la chenikera o yoro la tasuma fe dimanche ka duguje ndenena juin kalot leta ani nani akira sababu ye ka ukamina njama njien ni uyarutura ka sabuke demiseningele ayami jibe sanzaba nyonana obe ni chenu na samaira sanogo ne no homungune olu tara unyeda ayba barainga ninga alase amu enafo bafulabe cercle yoro chama tintimba ani segelenji ulu ye dugu ye munu be gunfa yere maraka fofe wa kasangani kasarabami kera kabeni juin kalo kritan nani temene ye dugu nunu fla ye dusuma kasa soro baw fien kere sababu katasuma wuli soula ka jeninke ka cheni do dugu nunu kofole kun kunafonia mene dugu mogo fe ani o kabo wala sa ka se ka tasuma faka dan ka se ka kari kololo la o baro ma noya baw tintimakaw ya ira ka fo tasuma ma se ka faka
sasa koni dimasiri ngo urala ta wulita suko fe karbula dugo kono aka lu sagi jani wo lu sagi ngono la fuyi manabo jama be bora kata magata fuyi manabo no parce que mbeta magata kamira manabo donc ninga menjate khonsa dube jamme sino ka dube donc aka mirango be jani khala ninga fuyi manabo lu sagi na bulu fe manabo shima manabo fuyi manabo tasuma in cheni kano barka buena baw tasuma wulile ani aka bugu mine kataga shima korashiye wa kasangane afunteni barka buene mogoshi de masika boni abulo kono feun ye afe ode kera sababu aye feun bela jene jeni aye nyon jenu ko ban finu jeni na ka ban jenu ko shishi o sirioro la ali femi ye nafolo mugu ye o bela jene jenna dunu min jenna moto bala begando bala o ka shima bala we rom na bi joralango mi mola bi we balon ko debi ani vraiment kamana galeno bi mina bi we balon ko de parce que be fengo fenga ga sore kono faleno bo vraiment be minini silamon fe ani jama fama fe bela jelen ku deme o kamana galeme mi balon ko de alibi gunfa yere marakafo konnana seglenji fana kera duguye mi ni tasuma in kera sababu ka kasara bal de ke ofe ena fo yoro to fienba de tira ni tasuma wulela afe ka beni dimashi wulada yanfan yi tasuma ka wuli ani aka buguso mine kata shima koroshiye wa min juwala ni abe segelenji ka ofe odeye makeleni tora ala mo siti saka fo ya na ga mo ko ni tayin ko ni na chogo ni chuga ne lo fien ni shoy ni waraka o tayin na ga dai folo le mina anya ya e cheni masaka la soro foga sababu yake we boka soro ko ipa ya no kabla gado sanfe khandenge nuna solu namna ka beje ni kata nyoma bo tiga mabo fini mabo foi den kelen pele mabambolo ya dimasi ke anisi sante ani songoya de kasangani ni kewalo nunu ye munu fla kake ne ka maubla jigitige konana bafla be cercle ye jigisige kuma ufo kanyeshi oma ne ga yira kafo ulika jo bala kake efe ne ka kunafo na se jamana nyema omo deme mi kanka do wala sa deme kake telia kanyeshi dugu kofole nunu mo tegelenji chemani kelen sarai du jenna au kornaula suma sima boy o gunfa maray tinti ba fanan jennate farsuma to jenna bambila o beto marafe me oluma jeni me o ka soche amba mbolo mana bo anga marain de munu be jamana kono munu be jamana koka antena ma be kelen aw be ba kalama anga korlen aw kana nyino kode nyogon deme ka balo nyogona ambo de kono la anta sara gadel la de mais munye an sorobi abse ka cercle wera sorode lo antante ke di nyoma ya munu soro folo aga ondeme na sorola du shegi ani akono fen bela jeni ne jenna ka beke buruje ka bagan fara okan ulu jeni na o siriro la mama sikata ofoni ka bota sumana ka sangani tasuma bunya ko juguye ka nyon fara okan tindi maka ofe segelenje dugu konnana du flade jenna tasuma fe ni ka bampeu ka soro ka asokono fɛnw kɛ kɛnɛma fɛnw ye wa ala gɛlɛyaba kɛra denmisɛnni fitini dɔ san 7 o de kun dame sunɔgɔ la buguso kɔnɔ tasuma de filɛ ka wuli k'a minɛ ne k'a kɛ funangɛni sata ye o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni lasɔrɔ an bɛ a da aw tulo kan k'a fɔ kɔnɔwarikaw ka jamana ɲɛmakɔrɔ ni o ye Henri Konan Bédié ye sebere juin kalo tile muga maaw sigi ngunbɛ ka min kɔnɔ a ye a bɔ a da Henri Konan Bédié ye a jira k'a fɔ ale kɔni mbilama ni ala ma baasi wɛrɛ kɔni kɛ jamanakuntigi sigi kalata min kan ka kɛ don nataw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna octobre kalo nata a tile 31 ale b'a fɛ a ka fanga ɲini dɔ PDCI maaw ka dɔngɔ t'a la ka cɛbɔ kɛ dɔngɔnama ka kɛ ale ye o y'a ka laɲini ye a ye kɔrɔfɔ in fɔ a yɛrɛ ka denbaya de la a ye PDCI ma ɲɛma dɔw fara ɲɔgɔn kan ka kunnafoni in di ka laban ka ɲini u fɛ u ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye ko wari fantan naani bɛɛ lajɛlen la PDCI tɔnden mana ye fan o fan fɛ se ka kɛ o mɔ k'a jira o la ni dɔngɔta kuma sera lɔtɔmɔni bɛ ka kɛ cɛbɔkunda fanga ɲini dɔ kɔnɔ don nataw la
bolongoni de ka ɲɛsin ale mɔ tɔndenw fɛ k'ale sugandi ale ka kɛ cɛbɔ ye jamanakuntigi sigi kalata la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ juillet kalo tile 26 nata di PDCI tɔndenw bɛ fara ɲɔgɔn kan u ka ɲɔgɔn gunbɛ dɔ senfɛ nin sen a bɛ kɛ tile 2 juillet kalo tile 25 na tile 26 ka sabu kɛ coronavirus banako ye. O kumana ni bɛn kɛra maa min ka sa o de bɛ ta ko jɔ k'a fɔ nin ye PDCI cɛbɔ ye Konowari jamanakuntigi sigi kalata la min bɛ kɛ octobre kalo tile 31 nata. Maa minnu kun bɛ PDCI kɔnɔ ni ŋaniya kun bɛ olu la ka kɛ cɛbɔw ye bedie kɛ ko min ye nin ye k'a jira k'a fɔ a ko b'a ye caman bɛ sen bɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Jean-Louis Bion jagokɛlaw ka so a kɛra o ɲɛmaa ye ka tɛmɛ ale caman kun bɛ ka jira k'a fɔ a ka d'a ye k'i kanbɔ PDCI tɔgɔ la nka yɛrɛ kun y'a jira k'a fɔ fɛn kelen min bɛ se k'ale bali a ka kɛ cɛbɔ ye PDCI kɔni kɔnɔ o ye ni cɛkɔrɔba Arikona Bedie y'a jira k'a fɔ a ka d'a ye ka kɛ cɛbɔ ye bɛɛ ale b'i sen bɔ ka to cɛkɔrɔba bolo wa kabini Bedie y'a bɔ a da sibiri juin kalo tile 20 o yɔrɔ bɛɛ Jean-Louis Bion i n'a fɔ a yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na jabaranin na a y'a jira k'a fɔ wa ale ta ma bɔ bilen a b'a to cɛkɔrɔba ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ juillet kalo tile 26 n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka lɔtɔmɔli kɛ ni bɛn kɛra maa min kan o de ni u jɛɲɔgɔn kɔrɔ ka cɛbɔ bi k'a da ɲɔgɔn na ni o ye RHDP Alassane Dramane Ouattara ka fanga ɲini dɔ min ni u n'o jɛra ka fanga ta san 2010 ka Laurent Gbagbo bi n'u bila ma fɔ mɛ ɲɔgɔn kɔ u ka cɛbɔ ye Amadou Gon Coulibaly ye min bɛ furakɛli senfɛ Faransi. Bedie n'ale kɛra ta fɛn ye bɛɛ PDCI fɛ ani o de bi u k'a da ɲɔgɔn na. Laurent Gbagbo Front Populaire Ivoirien FPI ɲɛmaa ka fa fɛ olu kɔni ma jirali kɛ fɔlɔ nka Arikona Bedie ni Laurent Gbagbo ka fa FPI kɔni y'u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn na k'a fɔ u bi jɛ ka sira kɛ kelen ye ka jamana ɲɛmaaya ɲini jamanakuntigi sigi kalata senfɛ u b'a ɲini cogo min kɔni na hali n'a bɛɛ si dɔn dɛ a dɔw bɛ se ka kɛ ni tako fɔlɔ kɔni na bɛɛ taara i dama fa ni min ma se ka taa tako filanan na dɔ la kelen min ma na se ka ye tako filanan na min bira o bi fara ayiwa o tigilama ka k'o dɛmɛ jangwa ka se ka jamana ɲɛmaaya sɔrɔ olu dɔw bɛ sɔn ka kɛ jatew ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bibi in kɔni na Konowari ka labɛn de bɛ sen na jamanakuntigi sigi kalata taa bɛ ka kɛ o de ye. Misran jamana ma ɲɛma Egypte de do Abdel Fattah al-Sisi sibiri juin kalo tile 20 a ye kunga bɔ ka jira k'a fɔ fɛn min bɛ ka kɛ Libya tɛ bɛn ale mɔ o kumana bibi in na Fayez el-Sarraj kɛlɛ min kun bɛ ani Maréchal Khalifa Haftar cɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka jamana ɲɛma lakodɔnnen tiɲɛ don bibi in na a kɛn bɛ ka sebaya ta Maréchal Khalifa Haftar kan ka sabu kɛ Turki jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan ka dɛmɛ min daminɛna juin kalo daminɛw na a ye kɛlɛ tiɲɛ Maréchal Khalifa Haftar bolo. Maréchal Khalifa Haftar kun bɛ Tripoli dafɛla fan o fan a ko a wulila ka bɔ yen bɛɛ la fɔ Taruna sisan sa a bɛ k'i kunda a bɔyɔrɔ de kan ni o ye jamana kɔrɔ yanfa ye Benghazi yanfa a tan bɛ bisimila minɛ yɔrɔ min o ye Libi jamana ɲɛma min gundona diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fɛ ni o kɛmɛ sababu ye bi ka Libi sigi a sensabara kɔnɔ Muammar Gaddafi o faso Sirte a n'a ka mɔɔw bɛ yen u t'a fɛ yen ka tila o la wa Misira jamana ɲɛma fana ye o ye Abdel Fattah al-Sisi ye ale fana t'a fɛ Fayez el-Sarraj n'a ka mɔɔw tiri min din bɛ n'o ye Sirte tiri ye o ka sago ka sabu kɛ Abdel Fattah al-Sisi y'a jira k'a fɔ n'o tiri sagona Recep Tayyip Erdogan ni ye Maréchal Khalifa Haftar ka kɛlɛ koya a bolo cogo min ni Fayez el-Sarraj dɛmɛni ye wa Misira jamana b'i sen don kɛlɛ la ka sabu kɛ Sirte man ka sago jogo si la ko ni Sirte tora ka sago maa minnu bɛ yen ni jatigɛ wale bolodabaw don ni u kɛn bɛ ka diinɛ birifini biri u yɛrɛ kan ale bɛ k'u kɛlɛ fɔ Bani Israɛla yanfanw fɛ Libi jamana ni Misira jamana a danjɛ suruku sange do fa bɛɛ ye donda ye ni yen dora ka kɛ batɛmɛnsera ye bɛɛ ale bɛ ka maa minnu gɛlɛ u laban bɛ don Misira jamana kɔnɔ ka sabu kɛ o fan bɛɛ la in bilisan bɛ o kumana u t'a fɛ min ka kɛ kangari ka da Fayez el-Sarraj n'a dɛmɛɲɔgɔnw ye Sirte kana sago n'o sagona bɛɛ Misira jamana surasiw don dɔ don Libi ka kɛlɛ kɛ
u y'a yira k'a fɔ Misira jamana kɔnɔ fɛn min jidɔnnen don olu fɛ Recep Tayyip Erdogan ni maa ko ka ko a ye bi diɲɛma ɲɛmaaw la Abdel Fattah al-Sisi do Recep Tayyip Erdogan Maréchal Abdel Fattah al-Sisi ka fɔ la Misira jamana ɲɛma a ko fanga min kun bɛ Misira jamana kunna ni silamaya diinɛ birifini birile mɔɔw ka fanga kun don ko frères musulmans ale y'o min daga ta ka bɔ Misira jamana dala Mohamed Morsi n'a ka fanga ko de bɛn Recep Tayyip Erdogan ma o kumana n'an bi yɛrɛ kɛ Fayez El-Sarraj dɛmɛbaa ye jango o maa tɔ ni minnu bɛ Misira jamana kɔnɔ n'u tɛ ka se k'u firifiri ale bolo ka se k'olu dɛmɛ min bɛ se k'a to frères musulmans mina fanga na Misira jamana kɔnɔ ko in y'o di o kumana Sirti Muammar Gaddafi faso o ka kɛ teri ye min di sago Fayez El-Sarraj n'a dɛmɛɲɔgɔnw fɛ ni o ye Turki jamana maa ɲɛma Recep Tayyip Erdogan. Vital Kamerhe Congo Kinshasa jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ka directeur de cabinet a y'a yira k'a fɔ a ti kanbɔ a b'o dɛmɛ jamanakuntigisigi kalataw la o ka kɛ jamana ɲɛma ye a kɛra o cogo fɛnɛ ye nga a bɛ taa bala min na k'a to o ka directeur de cabinet ya de la wulikɛra nɔfɛ ka jira k'a fɔ jamana ɲɛma kun y'a kanu a ka tile 100 sɔrɔli jamana ɲɛmaya la o ka dangɛnɛmaya ni nisɔndiya ko dɔw ye baara dɔ kun bolo dara nafolo donna min fɛ so ka se ka jɔ maaw bɛ se ka so sɔrɔ nɔgɔya la so do so min ye so sogolota ye u k'a ma ko maison préfabriquée a kɔni dilalen bɛ na ka bɔ jamana kɔ kan ni i nana n'a ye i ka jamana kɔnɔ dɔ wɛrɛ t'i mɔ k'a sogolo kɔ o ko de n'an bɛ a se bɔgɔ jeninen kan wa a jirala juin kalo tile 20 juma k'a fɔ san 20 diyagoyanifin baara a b'o kɛ kaso la o mɛnɛ a ka fanfɛmɔgɔw fɛ Congo mara min bɛ wele ko Bukavu yenka de don o maaw y'a jira k'a fɔ ko i ma bɛn u ma u ye fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye Bukavukaw fɛ don min na a b'a ɲini yenkaw fɛ k'u ka kala ta Félix Tshisekedi ye a se maa ba 86 de ye kala ta Félix Tshisekedi ye a ka kumakan kama o de y'a to kɛnɛba min bɛ Bukavukaw fɛ ko Place Mulamba a ka fanga ɲini dɔ Union pour la Nation Congolaise UNC jabala min bɛ yen kanubaw taara kɛ ka yen vadenw k'a fɔ k'u ma jɛ ni ko ye nka lakana tigilamɔgɔw donna u tora k'u caca Marc Yoshua si bɛ san 36 la denmisɛnnin don ale y'a jira k'a fɔ ale tɛ UNC tɔnden ye Bukavu nka kiiri taara taa cogo min na a bɛ maa ɲugun Congo Kinshasa kiiri la ko nka ko fɔ ni Vital Kamerhe y'i jigi da jamana kɔkan giiriw kan i n'a fɔ kɔnɔw ka kiiribulonw minnu bɛ yen nɔ ni bin gɛrɛ kan n'olu bɛ se ka ɲɛ i mɔ wali kelen farafinna tɔnba Union africaine ka bolofaraw minnu ɲɛsin bɛ hadamadenya hakɛkow mɔ Bukavu UNC a ka fanga ɲini dɔ denmisɛnninnakaw ka ɲɛmaa Fidela Mogisho y'a jira k'a fɔ nin kiiri in kɛra kiiri min ye ko a minɛna kun min kama ko kiiri ni o bɛɛ kɛra kelen ye maison préfabriquée so sogolota ko wa ko kiiri fɛnɛ kɛra kiiri sogololen ye ko kumana ko n'a ma ɲa ko a ka lapasabaw y'a jira k'a fɔ u tɛna ko danni jogo in na u n'u bolo mɔnɔ bɔ kiiriso wɛrɛ nɔfɛ ka sabu kɛ o fɛnɛ sariya b'o daga i ye n'i ka kiiri jatigɛra k'a m'i ja yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen i bɛ se ka taa yen k'a ma ko appel ko fɔ ni yen kiiri ɲɛmaaw ɲɛna mɔ k'a bɔ nin dingɛ in kɔnɔ ko ni olu sera k'o kɔni kɛ ko na kɛ sababu ye ka a bila a ka minɛn kɔnɔ n'o tɛ ko kiiri in digɛra fo ka taa kunjɛ a ma jira yɔrɔ si ka fɔ nin kɛra nɔ ye k'a ye wari dun ko danganiya sera ka sɔrɔ maa fɛ ko kiiri min bɛ o cogo la ko ka tila ka maa minɛ k'a datugu o kiiri kelen kunkɔrɔ ko bɛ ma kɔnɔguwa Malawi jamanadenw bɛ bɔ ko kura ka bɛn ni tarata de ye ka jamanakuntigisigi kalataw boloda ka sabu kɛ san 2019 mai kalo tɛmɛnen kalata min kɛra ni kalata labɛnni jɛkulu kun y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa min kɛ kun bɛ k'i kama yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ Peter Mutharika ko a ka sebaaya k'a y'a sɔrɔ sanfɛ kiiribulon de nana jira k'a fɔ namara kɛra segin bɛ kɛ jamanakuntigisigi kalata kan segin bɛna kɛ o kan ka bɛn ni tarata nata de ye fanga sinamatɔ min na ni o bɛ ni kɔ da ɲɔgɔn na Lazarus Chakwera si bɛ san 60 ani san 5 la a n'a ka fanga ɲini dɔ Parti Congrès du Malawi ale yɛrɛ kɔni bolo nin ye a ka dugu jɛlen ye nin zen ka sabu kɛ dɔ kɛ mɛ ka jira k'a fɔ a bɛ fara a kan jamana ɲɛmaa danga ni o ye Saulo Sashilima ye o ye Peter Mutharika kɔ bila kana fara fanga sinamatɔ ɲɛmaa in kan
o kɛmɛ ka yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ kɔrɔ don a dan b'a la k'a fɔ nin sen a bɛ sɔn ka kɛ jamana ɲɛmaa ye nka Peter Mutharika yɛrɛ jamana ɲɛmaa min n'a kun jira la k'a fɔ a ye sebaya ta ni sanfɛ kiiribulon nana jira k'a fɔ namara kɛra segin ka kɛ kalata kan a n'a ka fanga ɲini dɔ Parti démocratique progressiste ma tigɛ a yɛrɛ la hali bi tiɲɛ don a ka fanga kɔni kɛra gwɛlɛyaba kɔnɔ ka sabu kɛ a ye san 5 fɔlɔ min kɛ Malawi ɲɛmaaya la o caman kɛra balondanya kurandanya sɔrɔ siraw ɲɔngirili a ka fanga san 5 kɛra o de kɔnɔ nka o n'a ta bɛɛ a kɔni kɛmɛ ka jira k'a fɔ hali bi a ma tigɛ a yɛrɛ la sebaya min bɔsira ale la sanfɛ kiiribulon b'a fɛ sebaya in bi sɔrɔ a fɛ Allemagne dugu min bɛ wele ko Stuttgart manga dɔ kɛra ye denmisɛnninw ni lakana tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a gwɛlɛyara kosɛbɛ ka sabu kɛ denmisɛnninw ye lakana tigilamɔgɔw ka mɔbiliw vitriw titi fa bɛɛ lajɛlen la magasin minnu bɛ dafɛlaw la k'olu bɛɛ lajɛlen vitriw titi ko in nana nacogo min kɔni na sebiri juin kalo tile 20 ka dugu jɛ dimanche juin kalo tile 21 la bɛɛ bɛ k'i ta fɔ a la dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ camanji dugu yɛrɛ camancɛ la ni o ye Stuttgart camancɛ yanba ye denmisɛnninw yɛrɛlen kun do jijɔyɔrɔnin dɔ dala jijɔyɔrɔ min labɛn bɛ dugubaw kɔnɔ k'u kɛ fiɲɛminɛ yɔrɔw ye nka lakana tigilamɔgɔw de taara ye k'a fɔ denmisɛnnin kelen bɛ ye a bɛ ka fɛn dɔ min fɛn min ye fɛn gɔnnen ye sariya la siramɔɲɔ min da kɔne tuma min na n'u y'a ye k'a fɔ a bɛ k'o siramɔɲɔ ye min di daga sariya la u sɔrɔla k'a fɔ k'u b'a minɛ sa denmisɛnnin tɔw minnu bɛ kɛrɛfɛ olu de nalen filɛ nin ye fara kamalen ka sɔrɔ ka lakana tigilamɔgɔw tarabasoli daminɛ u ma da o ma u sina ka lajɛ ka kulukuluw sigi sen kan ka carin Stuttgart kɔnɔ n'u ni lakana tigilamɔgɔw ye ɲɔgɔn ye fan o fan fɛ ayiwa ka taa bali bana ni sɔrɔlasigi kɔnɔntɔn bɛ boloda ni ɲɔgɔn cɛ lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ ye a jira k'a fɔ a sera yɔrɔ dɔ la denmisɛnw y'olu kɛɲɛ kolokoto f'u ye wele bila polisilaka wɛrɛw ma 200 nɛgɛ ɲɛ 3 3h du matin kumaw di u sera ka denmisɛn ninnu lasago dugu jɛlen Stuttgart sigibaw kɔni wulila ka fa bɛɛ lajɛlen ye buteli fɛrɛ polisilaka ta ɲɔgɔn na joginna maa 12 ɲɔgɔn na welela bɔgɔ jeninen kan maa kɔni da dɔ ko in kɔni a daminɛna cogo min na a bɛ taa laban cogo min fɔlɔ Amerikikaw ka jamana ɲɛmaa Donald Trump a jɛɲɔgɔnkɔrɔ min n'a tɛ ka ɲɔgɔn ganfɔ bi John Bolton a ka kɔrɔsigi kun don Maison Blanche la jamana ɲɛmaayaso kɔnɔ o bilama de kɛn bɛ ka gafe dɔ sɛbɛ gafe min bɛ sɔn ka kɛ gundopo ye gafe ye gafe in Donald Trump kun t'a fɛ fiyewu gafe in ka bɔ a kun ko k'a bɛ se kiiri ɲɛmaaw ma ka se ka gafe in bɔli bali Amerike kiiri ɲɛmaa dɔ ye kiiri jatigɛ ka dakoya Donald Trump la k'a fɔ gafe in tɛ se ka bali ka bɔ sariya la cogo si la o b'a jira k'a fɔ John Bolton a ka gafe min gɛn bɛ bi bɛɛ lajɛlen dala gwɛsɛ ye ni Donald Trump n'a ni ɲɔgɔn cɛ kuma caman bɛ a kɔnɔ i n'a fɔ a kun bɛ Emmanuel Macron filɛ ni filɛla min ye ko jamana ɲɛmaa min nga mangoya kɛra sababu ye n'a magara fɛn o fɛn na o bɛ kɛ i n'a fɔ banakɔtaa bɛ o fɛn masina na olu damandanw bɛ gafe min kɔnɔ ani sini jamana yɛrɛ k'i yɛrɛ kɛ o kɛlɛ ɲɔgɔn ye ka tila k'i den k'a jira sini maa ɲɛmaw la k'a fɔ aw yɛrɛ ni Ameriki ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya de kɛra sababu ye ka ne Donald Trump na jamana ɲɛmaaya la ka sabu kɛ alikama sɛnɛnda min bɛ Ameriki sɛnɛkɛlaw bolo sini o sɛbɛkɔrɔ sa min kɛ o de kɛra sababu ye ka ne dɛmɛ ka kɛ jamana ɲɛmaa ye ka taa se baara o baara ni o kan ka kɛ Ameriki ka ɲɛta nasira kan ni o ti bɔ ale ye k'o ti kɛ sababu ye ka dɛmɛ a ka jamana ɲɛmaaya sɔrɔ a ti don da fɛ ninnu gafew kɔnɔ kumaw de faralen don ɲɔgɔn kan min kan ka bɔ dɔgɔkun nata ni Donald Trump kun t'a fɛ a ka bɔ kiiri ɲɛmaaya yira k'a fɔ a ti se ka bala ka bɔ nka John Bolton fana a ka fɔ a ye k'a fɔ a ye gafe in sɛbɛ a ye sariya sɔsɔ ka sabu kɛ a kun kan k'i janto jamana gundola ko dɔw la minnu kun man ka ye gafe kɔnɔ Donald Trump de filɛ nin ye k'o ta k'i balan o la hali n'o y'a sɔrɔla kiiri ɲɛmaa ye a dakoya ale la John Bolton in kɔni ye sariya sɔsɔ ka sabu kɛ kiiri ɲɛmaa yɛrɛ da sera o yɔrɔ in ma a m'aw ladɔnniya k'a fɔ bibi in na John Bolton ani Donald Trump fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ o kumana a ka nin gafe in maa minnu bɛ yen ni olu ye a fadenw ye politiki binna k'u kan ni olu tera ka gafe in sɔrɔ a ka ca la fɛn caman bɛ yen n'o si dɔn Donald Trump ka minnu bɛ se ka a kokoya maaw ye wa jamanakuntigi sigalata min bɛ kɛ Novembre kalo nata ni u tora ka baara kɛ ni a ye bɛɛ a bɛ sɔn ka Donald Trump sɛgɛ
a ka se ka manda filanan sɔrɔ san 4. o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka foli ni waleɲumandɔn lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. aw minnu kɛ ngomɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na. a k'an bɛ diɲɛ kuma wɛrɛ ni Ala ka diɲɛ ye.